leur temps. Je vais laisser vraiment ces remerciements à notre responsable à la formation. Mais je tiens quand même, en tout cas à votre présence, à vous tous, à dire merci à notre Dieu d'abord. Parce qu'en effet, si on peut aller au Palais de la culture, célébrer le Seigneur, c'est que nous sommes en vie, c'est que nous sommes là, c'est que nous sommes en bonne santé. C'est pourquoi je veux bénir le Seigneur. Mali Église, toutes les dénominations. Je sais que ce jour-là, dimanche, on avait quasiment toutes les dénominations. C'est une grâce aujourd'hui que les dénominations puissent se mettre ensemble. Et je pense que au Baraba, vraiment au Bora Média, parce que vous avez beaucoup aidé. À notre niveau, on aurait pu effectivement mobiliser. À notre niveau, en un milieu là. Mais information qu'à 4 femmes, vous avez contribué pour beaucoup de Jésus. Merci à tous nos papas. Il y avait tellement de pasteurs et comme les dit, merci à tous nos papas, les pasteurs, en tout moment, à toutes ces personnes-là qui étaient là. Que la faveur de Dieu soit sur tous. Je bénis le Seigneur aussi pour la vie de ces personnes-là qui ont prié. C'est une histoire qui remonte à des années. Ce n'est pas une histoire de moi, c'est une histoire d'années. Des gens qui prient depuis des années qui soutiennent ce ministère. C'est extraordinaire. Et c'est là qu'on voit la grâce de Dieu. C'est là qu'on comprend qu'on y était. Des gens qu'on ne connaît pas, des gens qui ne nous connaissent pas, mais un jour qui nous appellent. Ah, on a entendu parler du ministère Tehillah. On veut faire quelque chose. C'est une grâce. Et on bénit le Seigneur pour toutes ces personnes-là. Pour les personnes qui nous ont soutenus aussi par des conseils, voilà, qui nous sont appelés. On pense qu'il faut faire comme ça. On vous conseille ceci, cela. C'est une grâce aussi. Et les gens qui nous ont soutenus financièrement, il y en a tellement. Des gens qui n'ont pas pris de leur superflu. Souvent, ils ont pris même ce dont ils avaient besoin quand ils ont pour l'organisation de ce programme. C'est une grâce. Et simplement, même il faut payer la Jésus Christ. Notre aspiration, c'est quoi? Notre aspiration, c'est quoi? Et je peux dire à toute l'église du Mali, à toutes les personnes qui sont là ce soir, tous les médias, aux personnes qui nous regardent, que notre aspiration, c'est que notre objectif de départ soit notre même objectif à la fin. Notre objectif étant de participer à restaurer le tabernacle de David, à contribuer, comme je l'ai dit, parce qu'on est ici, à travailler avec toutes ces autres personnes-là qui sont dans ce ministère pour que la louange et l'adoration au Mali, en Afrique et dans le monde se fassent en esprit et en vérité. En notre objectif de départ, que ce soit notre objectif de la fin. Notre aspiration et notre sujet de prière pour tout le monde, c'est que le Seigneur nous aide afin que jamais nous ne dévions, jamais. Que jamais nous ne soyons corrompus par la gloire éphémère de ce monde ou par les gains éphémères de ce monde, jamais. Que le Seigneur nous donne de demeurer ferme pour qu'à la fin le Seigneur dise de nous tous, bons et fidèles serviteurs, bons et fidèles serviteurs. Vraiment merci à tout le monde, merci pour votre présence et vivement les temps à venir parce que je sais que la gloire à venir est encore plus grande que celle de maintenant. C'est cela que le Seigneur nous a dit et nous savons qu'il est fidèle et fidèle. Merci infiniment et si vous êtes d'accord, on va acclamer tous ensemble le Seigneur pour la vie de son peuple. Amen. Tegere saranta mesa tegere fo matigi. Amen. Amen. D'accord, on va tanya ka yorodi Etienne ma. Alina tanya ka binu ni yorota ka sorote anchema adore bere ante odon nga na tanya ka fuli karangara ni lasi taikele ma. Bon Etienne ma bi. Alléluia. Amen. Vraiment comme afura gaba. Niveau kanga be kilin ta ka fubi tiana on pc tellement que on nyagalili mbadu be kilin yi on chema bi folise ala mo folo ma soro ale de on be kilin da ale ala te on be kilin ka doya ko son ne mata tela jama be kilin ko wala ko o be danser tela ka famille ba kono tela yi on be kilin de tay tela ti android ka damine depuis domina en sigira
Tehillah be aw bɛɛ kelen kelen ka bila la an ka weleli sera aw ma don min na tiɲɛna a ye an ka ko jan an bolo an b'aw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko matigi ka nɛɛma ka kɛ aw bɛɛ kelen kelen kan a ye nin yɔrɔ min ta nin baara la ala dɔrɔn de ɲɛ bi ala ko matigi k'aw bɛɛ kelen kelen sara a ka nɛɛma ka sun aw bɛɛ kelen kelen kan a ka can ni ko min na aw bɛɛ kelen kelen ta a bɛ se ka kɛ min ɲini aw bɛɛ kelen kelen kɔ tɔgɔ kɔ nka matigi tɛ ɲina aw bɛɛ kelen kelen kɔ an bɛ min ɲini matigi fɛ ko aw bɛɛ ni ce a ka baara la a ye min kɛ nin ye an b'a dɔn ko nin ko daminɛ de ko tɔw belebele bi aw bolo ka na don nataw la ko an bɛ ɲɔgɔn bolo on est ensemble forever pour la vie on est ensemble c'est la grande famille Tehillah an b'aw bisimila n'an bolo fila ye ani an bɛ da la k'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn bolo bada bada matigi y'a latigɛ an ka nin sira taama ɲɔgɔn fɛ fo ka na se bi ma ani matigi ye ko ba minnu fana labɛn tuguni don nataw la ani an bɛ da la ko waati o waati ni wele bɛ se aw ma a bɔra cogo min na ka caya bi a bɛna bɔ ten don nataw fana na ka caya fo ka tɛmɛ nin kan sincèrement aw bɛɛ kelen kelen aw ni ce aw ni ce aw ni ce Tehillah ko aw ni ce Tehillah ko matigi ka dubaw bɛɛ kelen kelen ko matigi ka dubaw a bɛɛ bolo n'o ye ko n'aw bolo bɛ don fɛn o fɛn na ko matigi ka o multiplier. Vous savez, nous avons un Dieu de multiplication et non un Dieu d'addition. À partir de maintenant, ko matigi ka nɛɛma k'a ka su aw kan k'a kɛ jiwo ye jabala bɛɛ kelen kelen ka ɲɛnamaya la vraiment Tehillah tɔgɔ la ni folikan ni tun bɛ ne fɛ ka se aw bɛɛ kelen kelen ma ko matigi ka nɛɛma a ka duba min ka bon hadamadenw ka miirili n'u ka yeta kan ko matigi k'o su aw kan ko sanji. Alléluia. Amen. Ok. Ka fitini fara Etienne da kan. Ba dɔn ko kuma caman na n'i ye ja bila i ka groupe kan a bɛ ɲini mɔgɔw fɛ u ka partager. Donc ka tɛmɛ ni siraw fɛ komi an bɛ direct la an ka foli lase fɛnɛ balimaw ma minnu fɛnɛ y'u ka wagatiw ta ka taa ɲɛ ka ni séquences partager mɔgɔ wɛrɛw ma walasa kunnafoni ka se ka cari an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase olu fɛnɛ ma sabu o fɛnɛ ye niyɔrɔba ta nin baara kɔnɔ. Donc matigi ka duba n'a ka nɛɛma a ka to olu bɛɛ kelen kelen fɛ Kirisa Yesu tɔgɔ la.